Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, foli ani waleɲumandɔn o bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tarata ye, juin kalo tile 17. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta, i n'a fɔ an bɔra ka kibaruya di aw ma cogoya mun na, ale ye wulikajɔ kɛ ni k'i kunda Bamakɔ komini wɔɔrɔnan ale kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sigida mun bɛ yen ni o bɛ wele ko Senu, walasa fɛn mun ye sanu bayɛlɛma usine mun ni o kan ka jɔ an ka jamana kɔnɔna na, ni ka taa o birikiden fɔlɔ olu baara olu waleya. Kɛnɛ mun kan, an ka jamana premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga, ale tun bɛ kɛnɛ kan, fo ka taa se minisiri mun ka baara ɲɛsinnen don an ka sɔrɔ koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma, Alifuseni Sanu, ale fana tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna na, walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ fɛn mun ye nin birikiden fɔlɔ in dali ale koɲɛw kan, fo ka taa se baara mun ni o bɛna kɛ nin sanu bayɛlɛma usine in kɔnɔna na. An ka jɛ ni k'an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. An sigi a fɔ min kɛ n'a fɔ ma Assise nationale de la refondation, jamanadenw y'a ɲini mun b'a to sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye cogo min na. O de hukumu kɔnɔna la, an ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan. Fɛɛrɛ mun fɔlɔ, n'an ye sanu baara sɛgɛsɛgɛ jamana kɔnɔ, gɛlɛya min b'a la mun b'a to jamanadenw ta ka se ka nafa sɔrɔ sira k'a la. O kɔfɛ, an ye gafe kura bila sen kan. Gafe kura min kɔnɔna la, jamana ka nafa sɔrɔ sira o baara bonyana o gafe kura in kɔnɔna la, miniko sanuko hukumu kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ, an ye société dɔ fana sigi sen kan n'a fɔ ma SOREM. Olu ka baara bɛ kɛ ka sanu mina, sanu bɛ sɔrɔ jamana tɔgɔ la ka baara ko la. N'i y'a jateminɛ, Yatela ani Ntaka minnu dɔ bɛ jamana tɔgɔ la sisan, olu bɛ baara kɛ o hukumu na ani jamana wɛrɛw ou an yɛrɛ dama tɔgɔ la. Jamana ka nafasɔrɔ siraw bɛ bonya, ani ni sanu kora ka yɛlɛ ka bayɛlɛma, sanu bon minnu bɛ to a n'a tɔ minnu bɛ to, o fana nafa bɛ jamanadenw kan ni jamana kan. O bɛna kɛ sababu ye ka baara caman na latigɛ jamanadenw ye, mun b'a to hali bi an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na. A jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ depuis san 1980 fo ka se bi ma, sanu fɛn bɔ Mali la, a bɛɛ bɛ taa kɔ kan de. A bɛ taa ko ka a bayɛlɛma Afrique du Sud, Dubaï ani Suisse. Donc o bɛ kɛ sababu ye jamana ka nafa fɛn sɔrɔ, o nafa bɛ taa jamana wɛrɛ de kunna. Nin baara min sigilen filɛ sisan, ni nin baara banna, n dalen b'a la, a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛna nafa sɔrɔ a la, a bɛ kɛ jamanadenw sago ye. Sanu ba Russie bɛna jɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, projet camanba bɛ kɔfɛ, an bɛ baara la projet caman na. O hukumu fana kɔnɔ, an bɛ foli bila an terilakaw Russiw ye, n'an bɛ baara la a mɛnna. An bɛ baara la lakana hukumu kɔnɔna la, sisan an bɛ baara la jamana yiriwali hukumu kɔnɔna na, fɛn caman bɛ sen na. Projet de loi mun ni an ka jamana marabaaw ye a baara o lawaleya conseil des ministres senfɛ, projet mun kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale kan ka san 5 wɛrɛ o kɛ fanga la. Ka sanga ni o kibaruya ninnu de bɔlen sa, fɛn mun ye an ka fanga ɲinitɔn jɛkulu ɲɛmaa caman olu bɔra ni k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ fɛn mun ye nin projet de loi in ye, a man kan tɛ ka kɛ fiyewu, ka d'a kan fɛn mun ye an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale man kan tɛ ka san 5 wɛrɛ o kɛ fanga la, ka sanga ni fɛn mun ye charte de la transition mun taara an ka jamana marabaaw fɛ wagati tɛmɛnen olu kɔnɔna na. Ka sanga ni nin de sa, fɛn mun ye Yɛ Samake, ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn mun ye nin projet de loi in ye, a ma jɛn ni a ye, wa ko bɛnta tɛ mun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na. Fo ka taa se Muntaga Tali Musa Mara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ni k'u ka nisɔngoya yira, ka sanga ni fɛn mun ye kunnafoniya mun dira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa ni ale ka san 5 wɛrɛ kɛ o kɛ fanga la an ka jamana kɔnɔna na. Bamakɔ faaba sigida mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Tabakɔrɔ, fo ka taa se Jatula ma, a bɛ dɔgɔkun 2 o bɔɲɔgɔnko bɔ, nin yɔrɔ sigibaa maa dɔw olu wulila ni k'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ, k'a sababuya kɛ fɛn mun ye an ka minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen don duko ale ni dugukoloko olu koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma. U taara sɛbɛn di nin yɔrɔ sigibaa maa dɔw ma k'a yira k'a fɔ k'u ka yɔrɔ olu kan ka ci. Ka sanga ni o kunnafoniya de dilen nin yɔrɔ sigibaa ninnu ma, u bɔra ni k'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ, walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ. An ka jɛ ni k'u ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Anw nana ye u ye cabinet d'huissier dɔ saisi min bɛ ka na papier di mɔgɔw ma u ka sow kɔnɔ k'a fɔ k'u ka bɔ k'u bɛna yɔrɔ ci. Jɔn saisi? OMH, Office malien de l'habitat. Donc u bɛ ka na ni baara kɛ ni Office malien de l'habitat ka yamaruya ye. Donc papier in kan a sɛbɛnnen don, a yiralen don k'a fɔ ko ministre de l'urbanisme b'a kalama, n'o ye Imran Touré ye. Ko donc ko mɔgɔw ka bɔ k'u mago selen u ka yɔrɔw ma, k'u bɛn'u ka yɔrɔw ci. Donc o kosɔn an ko mɔgɔw ka na kunnafoni min bɛ yen nɔ, an bɛ se ka information di min di mɔgɔw ma ko la. Walisa ko kana na dégénérer. Jamana bɛ position min na nin wagati in na, an bɛɛ lajɛlen b'a kalama. Parce que papier dilan ninnu, denbayatigiw taalen kɔfɛ dugu kɔnɔ, papier dilan ninnu caman bɛ na, u bɛ papier di an muso ni an denw de ma du kɔnɔ. Bon, n'i taara fɔ muso ni denw ɲɛna k'a fɔ ko du bɛna ci, a kuma ka ca. Bon, ko in tɛ sigicogo ko ye. Ni an ko an bɛ don a détail bɛɛ lajɛlen na, an tɛ tila bi. Mais ko in tɛ sigicogo ko ye. Mun n'an b'a fɔ sigicogo ko tɛ? Depuis wagati jan ni san 2013 wagati ninnu na, an bɛ démarches la autorité, anw yɛrɛ de taara u nɔfɛ, parce que a fɔla ko décret fila de tala ka yan site déclaré ko k'a kɛ d'utilité publique ye. O décret fɔlɔ tala 2009 kɔnɔna na, o tun bɛ bɔ Segu goudron na ka na bila haute tension na, zone na ni an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko député bugu yɔrɔ. Décret filanan tala, ni o ye décret d'extension ye, k'a walanga ta ka taa fo hectare 1000 ni a kunkanfɛn na, dan yɛrɛ t'o la tuguni. Donc o dun y'a sɔrɔ yanni o cɛ, autorité administrative minnu tun bɛ Kalaban, ale ni minnu bɛ Kati, Kati préfet, préfecture b'a la, sous préfecture b'a la, ka fara Kalabankɔrɔ kan, olu tun ye yɔrɔ dɔw morcelé k'a feere. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, titiritigi minnu bɛ yan nɔ, titiritigi dɔw fana tun y'u ka yɔrɔ feere. Donc ninnu y'a yira k'a fɔ ko autorité minnu ye yɔrɔ morcelé k'a feere, k'a fɔ ko olu de tun man ka yɔrɔ morcelé k'a feere, ko u ye baara min kɛ, ko baara lankolon de don. Donc o de kosɔn anw yɛrɛ wulila ka se u ma k'a fɔ komi a b'o position na, anw kana jotigi ɲini nin ko in na, anw kana gɛlɛ jalakitigi ɲini nin ko in na. An ka essayer k'a lajɛ a ko bɛ se ka dilan cogo min na, an ka dilan anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o position na. Du min bɛ yan nɔ bi, ni an ko an b'a comptabiliser, an ka comptabilité laban na, dɔ tun b'a du 4000 kan, dɔ tun bɛ du ba, dɔ b'o sanfɛ, dɔ b'a du 4000 kan. Donc nin wagati in na, famille min yɛlɛmanen don, dɔ b'a famille 4000 kan. O famille ninnu kɔnɔ kelen kelen kɔnɔna na, i t'a sɔrɔ ko mɔgɔ b'a famille kelen kelen kɔnɔ min bɛ jigin mɔgɔ 7 ka se mɔgɔ 8 ma. Donc mɔgɔ minnu concerné don nin affaire in yɛrɛ la, a bɛ se mɔgɔ 30 000 n'a kunkanfɛn na. Tungarankew, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ Jawando Service ale nalen don ni projet kura ye, projet min n'a bɛ wele ko Du ka di. Du ka di ye projet ye min ni a bɛna kɛ Tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ. Banque bɛna a financement ni ka o kɛ, i bɛ 20% dɔrɔn de sara. Awɔ, 20%, banque yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu, k'a tile d'i ma, i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ. So ninnu bɛna kɛ deux chambres salon de, ni o ye F3 ye. K'a da kulo kan fɛnɛ k'a fɔ ko tɔgɔ sɛbɛnw olu daminɛna ka ban, a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025. A y'aw jija dɛ, fɛn min ye Jawando Service ka nin projet kura ye, ni o ye Du ka di ye, n'a bɛna kɛ Tikɛnakaw fɛ, a kana fɔ aw kɔ cogo si la. O t'a bannen dɛ, Jawando Service a bɛ so jɔ ka tila tuguni, terrain t'i bolo, a bɛ terrain feere i ma. Jawando Service nana tungarankew u lafiyali kama. K'a da kulo kan k'a fɔ ko Jawando Service a ka nin projet kura in, a dabɔlen don tungarankew olu kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa, a ye nɛgɛjuru sira banba 00 223 79 09 48 48 walima 00 223 79 09 46 46. Jawando Service ka hakilina tɛ foyi ye, denbaya kelen, so kelen. An bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na. An bɛ taa Togokaw olu fɛ nɔ. Kunun ko juin kalo tile 16 san 2025, fɛn min ye Togo kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso min bɛ yen ni a bɛ wele ko Haute Autorité de l'Audiovisuel et de la Communication, ni o ye HAC ye, ale bɔra fɛn min ye Faransi ka jabaraniso min b'u ka jamana kɔnɔna na, ni o ye France 24 ye, fo ka taa se RFI ma, ni ka olu suspend kalo 3, u tɛ kunnafoniya di kɛ Togo ale jamana kɔnɔna na, ka sababuya kɛ fɛn min ye nin kunnafonidiso ninnu ye, u kɛ kunnafoniya dɔw cari Togo jamana kɔnɔna na mun tɛ tiɲɛ ye, ani kunnafoniya minnu min bɛ kɛ sababu ye ni ka basigibaliya nati Togo ale jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni nin kunnafoniya nin carilen nin jabaraniso in fɛ sa, fɛn min ye Togo jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso, ale ye kalo 3 di France 24 fo ka taa se RFI ma, u tɛ kunnafoniya di kɛ Togo jamana kɔnɔna na. Nin wagati in na, a dogolen tɛ maa si la, fɛn min ye Iran jamana ale ni Israël olu kɔni bɛ kɛlɛ la, a bɛ wagati damadɔ bɔ, kɛlɛ mun kɔnɔna na ni u b'a la ka mugujugu olu kere ɲɔgɔn ma. Ka sanga ni o kunnafoniya de sa, Amerikanw ka lasigidenso mun ni o bɛ Israël jamana kɔnɔna na, ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ala ye Américain minnu sigiyɔrɔ bɛn Israël jamana ma, k'u k'u yɔrɔ majanya ka bɔ kosɛbɛ fɛn mun ye mugujugu kereta ninnu yɔrɔ la. Ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka yira k'a fɔ k'u ka jamanaden minnu bɛ Israël jamana kɔnɔna na, u k'u yɔrɔ majanya kosɛbɛ ni ka bɔ mugujugu kereta ninnu yɔrɔ la. U tilara ka kunnafoniya wɛrɛ di ka yira k'a fɔ ko bi tarata juin kalo tile 17 san 2025, k'u ka lasigidenso mun ni a bɛ Israɛlikaw fɛ yen nɔ, k'u bɛna datugu ka sababuya kɛ fɛn min ye mugujugu keruta, o bɛ ka caya Israɛl jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa fait divers ale kunnafoniya olu kɔnɔna na. An bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ. Kari tɛmɛnen juin kalo tile 6 san 2025, Côte d'Ivoire sifinnaka dɔ ni a bɛ wele ko Emile Tokpa, a si bɛ tali kɛ san 25 o bɔɲɔgɔnko la, a ka baara ye kunkolo coiffe ye. Ale kɛra sababu ye ni k'a wolofa ale kun ci jele la. Wolofa mun yɛrɛ bɛ yen ni a bɛ wele ko Tokpa Benoît, o si bɛ tali kɛ san 69 o bɔɲɔgɔnko la. Dumuniko mankan dɔ senfɛ, kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko nin sifinnaka in, a bɛ nin waleya in kɛ wagati min na, o y'a sɔrɔ a falen don fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn cɛjugu olu la, mun bɛ tali kɛ cannabis fo ka taa se tramadol a n'a ɲɔgɔnna caman ma. Halisa fait divers ale kunnafoniya olu kɔnɔna na, Ganakaw olu fɛ yen nɔ, tɛgɛ kɛra siganama dɔ la. U taara sɔrɔ fɛn min ye adamaden kunkolo, o tun bɛ nin maa kofɔta in bolo bɔrɔ kɔnɔ. Tuma min na u bɛ tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔta in kan, a tun y'a yɛrɛ kɛ fatɔ ye. Ala ni lakana tigilama olu ka sɛgɛsɛgɛli bisamisɛn gan nin maa kofɔta in na, a y'a jira k'a fɔ ale tɛ fatɔ ye, ale ka baara de ye ni ka maaw olu kunkolo tigɛ ni ka taa a feere. N bɛ wagati min na i ko sisan, a bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan Ganakaw olu fɛ yen nɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw, nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ ni ka da tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an si jɔ ni k'aw makɔnɔ.